Folikan kɛrɛnkɛrɛnnen ko lase aw bɛɛ lajɛlen ma Bamako News TV sanfɛ a ye aw bisimila an ka kunnafoni sentelibonw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna bi alamisa donna in na marisi kalo tile 26 san 2026 o bɛ bɛn tasi donbila ani tasi bila ka miiri ka taa maa minnu bɛ ni olu ni tora marisi kalo tile san 1991 o ye hakilinajigin ani tasi bila don ye Mali kɔnɔna na yan nɔ ka ɲɛsin o kuma na min ye sɔrɔsi minnu bɛ ni olu ni tora faso ye ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin olu ma. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Taji dili jamanadenw ma an ka fanga ɲɛmaaw bɛ u seko la halisa walasa tajiko dɛsɛ kana jamana minɛ fiyewu. Kunun o araba ni o bɛnna marisi kalo tile 25 san 2026 taji hakɛ caman donna an ka jamana kɔnɔ. Ayiwa ala ni an ka finitigiw olu ka wulikajɔ sabu ka da kan finitigiw ye taji caman sɛnsɛn ka don ni a ye Bamakɔ faba kɔnɔna yan nɔ kunungo. A yirala k'a fɔ min ye minan n'o ye kɛlɛkɛminɛnw ye sɔrɔsiw ka kɛlɛkɛminɛn caman ko o sera Bamakɔ yan nɔ k'a daminɛ marisi kalo tile 24 sufɛla fɛ k'a dugu jɛ a tile 25 la ni minan minnu bɛna ka na di an ka finitigiw ma a kun de ye ka dɔ fara halisa u ka fanga kan ka dɔ fara u ka cɛsiri kan walasa u bɛ se ka jugu kɛlɛ ka bɔ an ka faso kɔnɔna na cogoya min na. Kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko min ye Awa Lansana Kuyate ale sugandira ka kɛ maa ye maa min bɛ n'a bɛna bila AES jamanaw ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ waati min na AES jamanaw y'u fosi ka bɔ CEDEAO tɔn na k'a fɔ k'u tɛna u kɔsegin bilen fiyewu. Lansana Kuyate kɔni bɛna bila kumaɲɔgɔnya la CEDEAO jamana ani AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa u bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogoya min na. Nin wagati in na an b'an kunda kɔkan kunnafoniw kan. Faransikaw fɛ yen nɔ dɔnkilidala ŋana dɔ minɛlen don ko sabu ka da kan k'a ye ko dɔ kɛ ko min ni ayiwa o ye yuruguyurugu ko ye. O dɔnkilidala ŋana min filɛ nin ye Kɔngo ka don nka a sigilen don Faransi n'u b'a fɔ a ma ko Maître Gims. A yirala k'a fɔ ayiwa a minɛlen don ko la komi ni o sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na n'a y'a sɔrɔ la a nɔ tɛ ko la ŋanamu kow don. Nafolo kunkanko kuma k'a jira k'a fɔ min ye farafinna tilebiyanfanw fɛ o warimarasoba min bɛ yen nɔ n'u ko a ma ko BCEAO ale filɛ nin ye ka nɔgɔya dɔ don min bɛ tali kɛ nafolo sɔrɔli kɛrɛnkɛrɛnnenya la nafolo min n'o ye franc CFA ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ taama na wali jamanaw kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la UEMOA fana jirala k'a fɔ ko olu ka nafolo sɔrɔ ko o nɔgɔyara BCEAO fɛ. Dakura de filɛ nin ye ka dayɛlɛ Awa maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ bɔ u ka jamana ka taa jamana wɛrɛw la u bɛ se ka wari sɔrɔ cogoya min na. An bɛna an ka kibaruyaw kun cɛ ni banni kunnafoniya dɔ ye. Guinée Conakry nin kɔni tɛ kibaruya duman ye sabu a jirala k'a fɔ min ye jalatigi commandant Boubacar Jakite ni bɛɛ b'a dɔn tun b'a la ko ala ye ale ka kalifaw minɛ a la a kɛra araba marisi kalo tile 25 san 2026 wa ko bana kuntagala suru dɔ de ye a minɛ a kɛra u ka kɛnɛyasoba min filɛ n'o o tɔgɔ dalen bɛ Samori Ture la. Ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelibonw la aw ni ce aw ka ɲamadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.